se ka fayida min kɛ sansan n'i bɛ dingɛ kɔnɔ walima bi kamanagan kɔnɔ n'i y'a kɛ ala b'i bɔ kamanagan kɔnɔ sansan taga na t'a la fiyewu o de ye mangosi ye. Mangosi ale ye turabuden ye min b'i wele fila kelen. E mɔgɔ min bɛ yen i b'i fɛ i bɛ tɔɔrɔ dɔ kɔnɔ i bɛ fɛ ala k'i bɔ a kɔnɔ sansan o ka sukaro dɔ bɛ yen nɔ sukaro in ye 4 carré de ye i bɛ sukaro in kuru 7 de ɲini sukaro in kisɛ den 7 i b'o ɲini n'i sukaro kisɛ 7 sɔrɔ walama kɔgɔ kisɛ den 7 n'i y'o sɔrɔ i b'o da mangosi kan. Mangosi ye fila kelen n'i y'o ci duguma ka ban i bɛ sukaro in d'a kan walama i bɛ kɔgɔ in d'a kan i b'a saraka. Turabu ye mago ɲɛ maaw ye k'a to maga e karisa den karisa e nan bɛ ka turabu deli bi a ka mago ɲɛ e ye k'a to maga a ye mago sa k'a to maga turabu ka mago ɲɛ di e ma k'a to maga turabu ka don e jigi kɔrɔ e bɛ dibi de la i bɛ tɔɔrɔ de kɔnɔ i bɛ kɔnɔkan de kɔnɔ i ɲɛnilen don papier ko la walima baara ko la walima kamanagan dɔ de bɛ k'i degun o kumana i bɛ hami d'a kan bɛɛ k'a faamu i bɛ mangosi de ci duguma a kɛra i y'a ci fiɲɛ kan o a kɛra i y'a ci bɔgɔ la o i bɛ sɔrɔ ka sukaro in de d'a kan. Turabu ye fila kelen i bɛ sukaro kisɛ 2 da ka kisɛ 2 da ka kisɛ 2 da ka kelen da ni kɔgɔ don kisɛ 2 da ka kisɛ 2 da ka 2 da ka sɔrɔ ka kelen da ka duwawu d'a kan kosɛbɛ ni kɔgɔ in bɛna yelen cogo min na walima ni sukaro in bɛna yelen cogo min na e ka nin ko in kɔnɔguwa a n'a kamanagan ala k'a ban i la ala k'a wuli ka bɔ i kan sansan degun min bɛ e yɛrɛ kan i bɛ degun min kɔnɔ i bɛ ɲɛni min kɔnɔ ala k'a wuli sansan ka bɔ i kan. Ni mɔgɔ min ma sukaro sɔrɔ i ma kɔgɔ sɔrɔ e bɛ fɛ ala ka i ka ko de dayɛlɛ sansan i mago b'o de la sansan ka wulibali ye turabu la i bɛ burusi den kelen pe ɲini a kɛra burusi couleur o couleur ye i bɛ burusi kelen pe ɲini i bɛ mangosi ci a kan siɲɛ 1 pe i b'i ka hami fɔ a la n'i ye mangosi ci a la siɲɛ 1 pe i b'i ka hami fɔ a la ni burusi in bɛna mɛnɛ cogo min na ala ka e karisa den karisa ala k'i bɔ degun kɔnɔ ala k'i bɔ kamanagan kɔnɔ ala k'i bɔ ɲɛni kɔnɔ ala k'i bɔ degun bɛɛ lajɛlen na. O kumana i bɛ burusi de mɛnɛ i kun yanfan fɛ walima i ka so kɔnɔ i t'a ni yelen wɛrɛ mɛnɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ burusi kelen mɛnɛ o kumana i yɛrɛ b'a ye Alahu Taala bɛna dayɛlɛli dɔw kɛ i bɛ sogo ka fɛn dɔw ye kabako don ni ne kun b'an bolo bi ka ɲɛsin mɔgɔw ma mɔgɔw ka se k'a ta k'a kɛ walasa degun min bɛ adamadenw kan degun ninnu bɛ se ka ban cogo min na. Alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabbaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadrihi wa miqdaril azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sabiqul khalqi nuruhu la ilaha illallah wa rahmatul lil alamin zuhuruhu Muhammadur rasulullah wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An bɛ ala tanu ka ala fo ka ala waleɲuman dɔn ala min ye bi di an ma an b'a ɲini o ala faama in fɛ subhanahu wa ta'ala ala ka waati caman di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma an b'an filɛbaa bɛɛ fo mali kɔnɔ ani mali kɔ kan fɛn o fɛn de bɛ yen n'o sɔgɔlen don zikiri plus la nin sangada in na an ka foli bi bɛɛ lajɛlen ye alhamdulillah aw ni aw balimakɛ ni aw denkɛ ni a ka kalanden don n'o ye Sheikh Mohamed Kulibali Baseku ka bɔ Bamakɔ inshallah foli tɛmɛnen kɔfɛ bi an y'a kanu ka kuma fɛn min ka bi o de ye alikuranɛ ye alikuranɛ n'o fɔra ka ban a bɛ fɔ o ma ko furukanu ka nkalon ni tiɲɛ fara min dira an ka kiraba ma Muhammad sallallahu alaihi wasallam o kɔnɛ ba in kɔnɔ fɛn caman b'a kɔnɔ bagabagaliw la ala ko kumaw la ala ɲɛsiranɲɛw la ala sira mɛnni la alijinɛ sɔrɔli la ani jahanama ɲɛsiranɲɛ kumaw fɔli la o bɛɛ kɔfɛ ala ma da o ma Alahu Taala ye kuranɛ kɛ hinɛ dɔ ye alakiramandenw bɛɛ ye hinɛ juma e mago bɛ mun na i bɛ se k'o sɔrɔ alikuranɛ kɔnɔ hɛrɛ don wa o bɛ se ka sɔrɔ k'i dayɛlɛ o bɛ se ka sɔrɔ k'i bɔ siri la o bɛ se ka sɔrɔ k'i bɔ degun ni kamanaganw ni juguyaw bɛɛ la alifurukani bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ ala ye mɔgɔ ɲɔgɔrɔ kɛ kuranɛ kɔnɔ maa kelen bɛ yen i tɛ se k'a bɛɛ dɔn k'a ban nka dɔɔni tɔgɔ de kɔ dɔɔni an b'a ɲini ala fɛ an bɛna min fɔ bi ala k'a bɛn sababa ma lamɛnbaaw ni lajɛbaw ni filɛbaw ka se ka faamuyalibaw sɔrɔ a la bi an bɛna kuma fɛn min ka alikuranɛba tɔgɔ la o de ye babul fatah babul fatah kɔrɔ ye jumɛn ye ko hɛrɛ da o kuma na kuranɛ kɔnɔ ala yɛrɛ ye kuma minnu fɔ alakiraba ye sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ kira ye ni hɛrɛ kuma minnu bɛ kuranɛ kɔnɔ n'a bɛ fɔ ma ko khairu n'o ye hɛrɛ ye khayri
o bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ani fatahu dayɛlɛli dayɛlɛli i n'a fɔ rabbana iftaha bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khayrul fatihin o ye misali dɔ ye o fɛn o fɛn min bɛ kuranɛ kɔnɔ a bɛ faamu wa ani hɛrɛ sɔrɔ fɛn o fɛn bɛ kuranɛ kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan k'a kɛ ala deli min ye k'a kɛ wusula min ye walama k'a kɛ nasi min ye bi babu bɔ o de kan o wusula in de filɛ de ye kalandenw bɛ ka nasi bɔ nin waati yɛrɛ la sisan yanni an ka na émission na kalandenw bɛ nasi bɔ la mun kosɔn nin wusula caman de dilanna an fɛ walasa mɔgɔ o mɔgɔ de bɛ yen ni mago bɛ a la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na sɔngɔ damatɛmɛja la nɔgɔya bɛɛ la munna n'i ye wusula in ni nasi in utiliser i bɛna hɛrɛ de sɔrɔ hɛrɛ min ni dan t'a la nasi in ni ale dir'i ma n'a wusula e dan ye dɔrɔn i ka kami jɛman de ɲini kami jɛman n'a b'i f'a ma ko ghiri gharatu kami jɛman i b'i jija i b'o de ɲini i bɛ kami in kana tigɛ ni bisimilahi allahu akbar ye ka kami ni nasi in tobi kelen pe de b'a dun ka sɔrɔ ka wusula in wusu a bɛ faamu o tuma na ni de bɛ an bolo bi k'a yira kanubaw ni lamɛnbaa bɛɛ la k'a yira k'a fɔ ala deli min n'an y'a bila sen kan n'o de ye babul fatah ani khayru nin ye a ko latigɛlen ye an fɛ wusulanw filɛ nin bɛɛ k'a ye mɔgɔ o mɔgɔ ni mago bɛ a la sɔngɔ damatɛmɛja la an kɛlen k'a bila bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen ye ala k'an bɛɛ lajɛlen sutura ala k'an bɛɛ lajɛlen laban ko ɲa o kɔfɛ alhamdulillah an bɛ wusula in a n'a nasi ni mɔgɔ b'a la n'i ye weleli kɛ an ka nɛgɛjuru siraw la inshallah kunnafoniya fɛn fɛn mana ye a la a kɛcogo la a n'a wusucogo la ni ala sɔnna an bɛn'o bɛɛ lajɛlen da mɔgɔ kulo kan an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab allahumma salli ala sayyidina muhammadu سابق للكلك نوره محمد رسول الله ورحمة للعالمين ظهوره لا إله إلا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله